nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ turun kun bɛ Ɲoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi tarata utu kalo tile 27 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Burkina Faso sibiri tɛmɛnen cɛ marifatigiw taara bi Barça logo dugu kan yɔrɔ min filɛ nin ye jamana camancɛ yanfan ka taa kɛ yan fan fɛ mɔgɔ 100 kɔ o de nin bɔnɛna nin tangarili senfɛ. Sudan sanji ye tiɲɛniba kɛ u ka jamana kan mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 32 olu de fatura ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye ka fara so caman olu binnin kan maa 100 caman olu y'u sigiyɔrɔ bila. Malawi sɛnɛ taabolo kura baaraw sigira sen kan cakɛda so dɔ fɛ min kɛra sababu ye ka sɛnɛkɛ machine tracteur dɔ dilan min bɛ labaara ni tile ye n'u y'a wele ko tracteur solaire. Urusila jamana ye dɔ fara a ka wulikajɔ muguforonw kan bi tɛnɛ sɔgɔma u ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw ye mugu kerun ka taa Ukraine jamana kan mɔgɔ 7 ɲɔgɔn bɛ yen minnu ni bɔnɛna ka fara u ka siraba camanw tiɲɛni kan ka fara kuransiraw tiɲɛni kan min kunnafoniw lasera u ka jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Zelensky a n'a ka jamana fanga fɛ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye hali bi nin ye VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan cɛ marifatigiw taara bin Barça lago dugu kan sibiridon min kɛra sababu ye ko ka u ka duguden mɔgɔ 100 kɔ ka fara finitigiw ni yɛrɛkɔlɔsi dugulen VDP maa damadɔw kan olu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna waleya in kɛra Burkina Faso jamana camancɛ yanfan ka taa kɛɲɛ ka yanfan fɛ o kama an ye ci labila Kader Tarawele ma VOA ka kunnafoni lasela ka bɔ Wagadugu ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Kader i n'u la. VOA Banbara lamɛnnikɛlaw bɛɛ. Ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ye ni kasara min binna Barça logo dugu kan sibiridon aw ye kunnafoni jɔnjɔn jumɛnw sɔrɔ a koɲɛ kan? Ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na nin kɔni kɛra damatɛmɛ kasara de ye Barça logo duguden kan n'ale bɛ jamana camancɛ kɛ ka pan na ani a janya ni o yɔrɔ faaba min ye kaya ye o ye kilomɛtɛrɛ 40 ɲɔgɔnna ye. Ayiwa jɛkulu maramafɛntigiw taara dugulenw sɔrɔ olu ni tugu faso baara kɛra ni finitigiw ye yaasa ka se ka dɛmɛ sɔrɔ min bɛ se ka to ka olu lankanaya ka bɔ maajuguw ka donni ani u ka bɔ ni u ka sigidaw la. Ayiwa o tun bɛ o dugu ninnu sɔgɔra binganniwalikɛla ninnu taara bin olu kan ka se ka mugu ci fɛn o fɛn tun bɛ bɛnkan i n'a fɔ ɲinafɛn ka ta musolakaw denmisɛnninlakaw fo ka taa bila maakɔrɔbaw ma ka se ka olu bɛɛ ni bɔ o la. Nin waati in na aw ye kunnafoni ni seereya dɔw sɔrɔ ka bɔ Barça logo dugudenw fan fɛ wa? Ayiwa kunnafoni kɔni olu bɛ bɔra dɔɔni sabula ayiwa a y'a lɔn ko nin kasara nin kɔni kɛra bɛɛ min ma to a la mɔgɔ damadamani dɔw kɔni olu sera ka kisi olu sera k'a fɔ nin kasara nin a bonya hakɛ taara se cogo min na o ko nin maajugu min kɔni o nani o ye mugu ci cogo min na kɔni ko wɛrɛ tun tɛ o kɔnɔ min ka se ka to maa caman kɔni olu ka se ka bɔnɛ o nin na olu tun tɛ maa lɔn ayiwa maajugu min sera ka na cogo min na ka na se ka bali olu de la ka se ka fagali kɛ ayiwa fagali kɔnɔ kɔni o ma maa si to yen finitigiw komi i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na finitigiw yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ani maa gansanw kɔni olu caman de tora ni kasara wale min kɔnɔ ayiwa finitigiw kɔni olu ko u sera ka munumunu salo kɛ nin kasara wale min tɛmɛnen kɔ yaasa ka se ka nin binganniwalikɛla ninnu sɔrɔ ani ka se ka sariya boli olu kɔ kan. Ayiwa bi tɛnɛn aw ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ yala jamana finitigiw ani jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka bataki dɔ kalan ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di dugudenw ma ani wulikajɔ fɛɛrɛ minnu tigɛlen don u fɛ walasa ka se ka nin dangarili wale in a ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ Burkina Faso aw ye kunnafoniw sɔrɔ o kan? Ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni fanga ɲɛmɔgɔ olu ma laseli foyi bɔ ka taa ni kasara wale min kan nka gouvernement ka minisiri damadamani ɲɔgɔnna 4 kɔni olu sera ka o senfa karidon ka taa Barça logo yaasa ka se ka taa hinɛfoli lase banbagatɔw ma ani ka ɲɛnama hinɛ ani ka minnu yɛrɛ jogira ka se ka olu senkɔrɔma dɔndɔn yaasa u ka se ka kɛnɛya kosɛbɛ. Ayiwa o kɔnɔ na minisiri min bɛ kunnafoni ko kunna n'ale ye gouvernement yɛrɛ ka dalaminɛ ye ani minisiri min bɛ lankana ko kunna Kasum Kulibali olu sera nin kɛnɛ nin kan ka fara chef d'état major général kan o y'a jira ko nin kasara wale in kɔni olu tun bɛ se ka nin to ten ni o ma se ka nin maajugu minnu sera ka nin kasara nin kɛ olu ka se ka o tigɛla o maa ninnu kan
nka o y'a yira fɛnɛ ko fasodenw kɔni olu ka ɲi ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka min se ka to kɔni maa minnu bɛɛ bɛ don ka bɔ u ka dugulenw kɔnɔ ni o tɛ minnu sidɔn u ka se ka olu kɔrɔfɔ finitigiw ye min se ka to kɔni olu ka lankana ka se ka sabati ani ka se ka an yɔrɔ janya ni kasara wɛrɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la. Ka da ni kasara ninnu bɛɛ lajɛlen kan min tɛ ka kɔtigɛ ni waati laban ninnu na Burkina Faso jamana kɔnɔ hali Sahel yɛrɛ marabolo kɔnɔnaw la e yɛrɛ fɛ sɛnɛ taabolo baara bɛna se ka kɛ ɲina sɛnɛkɛlaw fɛ togodaw ani dugumisɛnninw kɔnɔ Burkina Faso wa? Ayiwa faso kɔnɔ kɔni n'an y'a kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an y'a filɛ Burkina Faso kɔnɔ an b'a ye ko jamana faamuyara caman bɛ yen yɔrɔ minnu na kɔni sɛnɛ kɔni ko olu ka gɛlɛn n'an y'a ta Sahel marabolo la fo ka taa se jamana camancɛ kɛɲɛ kanpan na ka taa Kaya ani Wajia fana kɔni sɛnɛ kɔni u ka gɛlɛn o yɔrɔ na nka min ye faso tilebenfan ye ka taa Bugu Dilaso Uroda ani Banfara ɲɔgɔnna kɔni sɛnɛkɛlaw olu bɛ sera ka sɛnɛ kɛ dɔɔni dɔɔni ayiwa min yɛrɛ fana ye yɛrɛkɔlɔsitigiw ye olu fana bɛ u ka wuli ka jɔ la min bɛ se ka to u ka se ka sɛnɛkɛlaw lankanaya olu ka se ka sɛnɛ kɛ hali b'a la ko n'a y'a filɛ Burkina Faso Mali ani Niger kɔni an ka dugulen caman kɔni olu bɛɛ bɛ u ka da dumunifɛnw sɔrɔ sɛnɛ de la ni sɛnɛ dun ma se ka lankanaya ka se ka basigi dumuniko san nataw la o bɛ se ka gɛlɛya caman. An ka foli b'i ye nin tun ye VOA ka laselinkɛla Kader Tarawele ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Sudan a yirala k'a fɔ ko ɲina sanji o ye tiɲɛniba don u ka jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 132 olu ni ka to a la ka fara so caman wɛrɛw binnin kan maa caman de bɛ yen ko minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila min kunnafoni dira u ka kɛnɛya minisiriso fɛ. Kabiri kalo tɛmɛlen gɛlɛyaba binna jamana kan ka sabu kɛ sanji ani san ka tiɲɛni n'o ye min kɛra jamana kɛɲɛ ka yanfan ka taa kɔrɔnfɛ yanfan fɛ marabolo minnu ye degun sɔrɔ ni kasara in senfɛ sera marabolo tan ma ko denbayatigi ba 31,666 olu de ye degun sɔrɔ a senfɛ maa kelen kelenna minnu ye degun sɔrɔ o hakɛ bɔra mɔgɔ 129 ka se mɔgɔ 650 ma min kunnafoniw lasera u ka minisiriso fɛ hali ni k'a sɔrɔ samiya ka tiɲɛni bɛ kɛ san o san Sudan jamana kan ko ɲinanta kɔlɔlɔ bonyana ka tɛmɛ santɔw kan ko k'a sabu kɛ kalo 16 kɛlɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔ u ka finitigi jalatigibaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn caman kɛ k'u k'u sigiyɔrɔw bila ka taa yɔrɔw la sanji ka tiɲɛni fanga ka bon yɔrɔ minnu na a ka ca ni so 12,420 ye minnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna sanji ka tiɲɛni senfɛ ka fara o fɛnɛ kan 11,472 wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ binna ka sabu kɛ san ka tiɲɛni ye i n'a fɔ u ka minisiriso y'a kunnafoni lase cogo min a y'a lase o senfɛ ko a kasara kɔni tiɲɛni nɔ bonyana kosɛbɛ jamana kɔnɔna kɛɲɛ ka yan fanfɛla la yɔrɔ min ni o bɛ wele ko Nil au Sudan ko dɔ farala sanji ka tiɲɛni nɔ kan kabiri sibiri don u ka marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Arba n'o filɛ nin ye Port Sudan kɛɲɛ ka yan fanfɛ ka taa kɔgɔji bilenman fanfɛ a kɛra sababu ye ko k'u ka barajiba min ni o bɛ Arba k'o tiɲɛ dugumisɛnnin caman wɛrɛw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen wulila ka sabu kɛ san ka tiɲɛni nɔ ye duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé ye a kunnafoniw lase ko utukalo daminɛ la ko gɛlɛya tun bɛna bin sanjiko nasiraw fɛ Sudan jamana kan o senfɛ u y'a sɛbɛntiya ko kolera bana binna mɔgɔ 11,327 kan mɔgɔ 316 olu ni bɔnɛna kabiri juillet kalo waati Sudan u ka minisiriso min sigilen don kɛnɛya ko kunna ɲɛma Aitam Ibrahim fɛnɛ ye kunnafoniw lase ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni fanga bonyana u ka jamana kɔnɔ k'o kɛra sababu ye ko k'u ka ji caman tiɲɛ k'o de nana ni nin bana ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka jamana kɔnɔ ka fara o kan kɛlɛ min binna u ka jamana kan kabiri avril kalo san 2023 u ka jamana jalatigiba 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye General Abdel Fattah al-Burhan ni a ka dankan cɛ n'o ye Mohamed Hamdan Daglo ye fɛnɛ ye dɔ fara gɛlɛya kan u ka jamana kɔnɔ ka da nin kan an bɛ taa Malawi baw sɛnɛ nasiraw fɛ u ye sɛnɛ kɛ masin kura dɔ dilan min dilanna cakɛda so dɔ fɛ n'a bɛ labaara ni tile ye ni u y'a wele ko tracteur solaire a dabɔra ko ka nafabɔ sira ani lafiyabɔda di sɛnɛkɛlaw ma dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na
Mzimba mara n'a filɛ nin ye Malawi kɛɲɛ yan fan fɛ baɲumankɛtɔn ONG n'a bɛ wele ko Teyini Pilote Aftrak ka baara dɔ bɛnnen don courant ladilanni ma tile fan fɛ n'o ye énergie solaire ye u ka baaraw kun de ye ko ka dɔ fara sɛnɛ layiriwali kan ka fara sɛnɛkɛlamisɛnninw ka baara la yakubayali kan n'o ye ka courant n'a bɛ wele ko énergie propre et verte nanzarakan na labila ka di togodala mɔgɔw ma k'a sabu kɛ nin sɛnɛkɛ tracteur kura in ne ka sɛnɛ baara yɛlɛma bɛna don u la bawo n bɛna se ka dɔ fara n ka dugukolo sɛnɛta hakɛ kan sɛnɛkɛ daba labaarali tun ka gɛlɛn kosɛbɛ nin san damadɔ laban ninnu na o min tun ye ne yɛrɛ ka baarakɛminɛ ye ka se ka sɛnɛ kɛ Emily Kamanga ale ye sɛnɛkɛla musoman ye min si bɛ san 50 ani san 3 la b'a ka dugukolo labaara ni sɛnɛkɛminɛnw ye minnu bɛ kɛ ni bolo ye nin y'o san 9 ye an bɛ don min na a jatilen don u ka sɛnɛkɛla 20 fɛ minnu bɛna ni sɛnɛ taabolo kura in nafa sɔrɔ n'o bɛ tɛmɛ kuran fɛ n'a bɛ wele ko énergie solaire o min baaraw bɛ ka laɲɛɲini Malawi jamana fɛ Emily Kamanga y'a jigiya ko sɛnɛ labaarali sirakɔrɔ n'o ye ka baara kɛ ni bolo ye kɛra sababu ye ka sɛnɛ labaarali baaraw segin kɔ an jigi b'a kan k'an ka togoda bɛna sɔn ka nafaba de sɔrɔ a ka sɛnɛ la ni dunkafa sabatili ye n'an k'o ma ko sécurité alimentaire an bɛ sɛnɛ minnu kɛ o de bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka denbayaw labalo sɛnɛkɛfɛn dɔw bɛ yen olu bɛ feere an bɛ wari minnu sɔrɔ o la o de b'an dɛmɛ k'an ka musakamisɛnninw nɔgɔya an ye an jigi b'a kan k'an ka togoda bɛna sɔn ka nafaba de sɔrɔ a ka sɛnɛ la ni dunkafa sabatili ye n'an k'o ma ko sécurité alimentaire an bɛ sɛnɛ minnu kɛ o de bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka denbayaw labalo sɛnɛkɛfɛn dɔw bɛ yen olu bɛ feere an bɛ wari minnu sɔrɔ o la o de b'an dɛmɛ k'an ka musakamisɛnninw nɔgɔya an ye Arnold Glinsego ye u ka mara ɲɛmɔgɔ ye ko tracteur kura minnu labilalen filɛ nin ye n'a bɛ ka labaara ni tile ye bɛna yɛlɛmaba de don sɛnɛkɛlaw ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la ani fɛnɛ ko ka dɛmɛ don u ma ni subahana mansin baara sira kuraw ye n'u k'o ma ko technologie moderne affordability a gɛlɛyara sɛnɛkɛlamisɛnninw camanba bolo ka se ka sira kuraw sɔrɔ ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka kɛ ni subahana mansin baara ta sira kura ninnu ye ka sabu kɛ u bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo min kan o man bon a ma nɔgɔn mɔgɔ dɔw bolo k'a fɔ k'olu bɛna wuli ka taa sɛnɛkɛ mansin tracteur ɲini u yɛrɛ ye cakɛda kulu dɔ min bɛ wele ko groupe de réflexion sɛnɛ layiriwali kama i ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u k'u sen don nin baara in taabolo la n'o ye subahana mansin donni ye sɛnɛ yiriwali baaraw la ko walasa ka se ka dɛmɛ don yiriwali fan fɛ ka ɲɛsin sɛnɛ nasira kuraw ma ka se k'o labila ka di sɛnɛkɛlaw ma minnu fanga man bon. They needed to maybe mechanize or find something better. U mago tun bɛ a labaarali dɔnniya la walima ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw sɔrɔ walasa ka se k'u ka forow yuguba wa ka se ka kɛ teliya la min bɛ se k'a to u tɛ nafolo caman bɔ k'u ka foro labaara awɔ an b'a ɲini u fɛ u k'u ka dugukolo labaara ni k'a sɔrɔ a kan ka kɛ an kɛlen kɔfɛ ka tila baara kunfɔlɔw la Malawi cakɛda so Aftrak b'a fɛ u ka nin mansin kura in min ye tracteur solaire ye labila farafina subsahariyɛn jamana bɛɛ lajɛlen kan an jigi b'a kan an ka se k'a lamɛn an jigi b'a kan ka se k'a lawalankata farafina subsahariyɛn jamana bɛɛ lajɛlen kan nka an bɛ waati min na ko sisan yirali yɔrɔ kelen pe dɔrɔn de b'an bolo n'o ye site de démonstration ye wa an bɛ se ka kalan sɔrɔ ka bɔ an ka o bɔlɔlɔ sira dɔrɔn de kan n'o ye site de démonstration ye Malawi jamana ka yiriwali bolo ka se san 2063 la n'o ko ma ko Malawi 2063 ka baara dɔ bɛna ɲɛsin sɛnɛ bayɛlɛmali taasira kuraw la n'o bɛna kɛ ni subahana mansin kuraw ladonni ye sɛnɛ baaraw la walasa ka se ka dɔ fara sɛnɛ nafa bɔli kan min bɛ ka kɛ ni baarakɛla jolenw ka jateminɛliw ye ka se ka a ko don ba la n'o dɔ ye nin mansin kura in ye n'u k'o ma ko tracteur solaire a bɛna se ka yiriwaliba don sɛnɛ nasiraw fɛ nin tun ye VOA ka laselikɛla Shinwewe Padata ka fasiri sɛbɛn ye ka bɔ Nzemba Malawi jamana kan VOA banbara tɔgɔ la Mariam Traoré. Ayiwa an balimaw ni de bɛna an don an ka jɛmukan ta ko filanan kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka nɛgɛjuru siraw Jabaranin so ani radio fiɲɛ siraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous.
An balimaw a y'aw bisimila ko kura ni ye VOA Bambara ka Mali kura tako filanan an donnen o hukumu kɔnɔ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. An bɛ taa Rusila jamana kan baw bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ Rusila jamana ye a ka sanfɛmuguforo daminɛ ko kura ka taa Ukraine jamana ma. A kɛra sababu ye ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔn ni bɔnɛ min kunnafoni dira Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ Kiev. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ka bɔ Washington. Kuran tigɛ cogo o ni ji tilatila sira cɛnin ko fɔra dugu caman na jamana kɔnɔ. Kiev fana sen bɛ o la. A dɔgɔyalenba maratan kɛra Rusi sɔrɔdasiw ka laɲini ye san 2 ni tila Kremlin ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen daminɛnen kɔfɛ Ukraine février kalo la o tile 24 san 2022. Kuranko sɛnɛfɛrɛ yɔrɔw olu sigili ye Rusi ka laɲini ye kabini mars kalo tɛmɛnen na. Fɛrɛ min ka kɛ ni Kiev ka fɔ la, a laɲini ye ka kuran o ni kalayali kuran fɛ bɔ Ukraine jamanadenw na nɛnɛ waati la. Ukraine jamanakuntigi y'o fɔ Telegram kan ko misil 136 tiɲɛniba kɛra mara 15 kɔnɔ a y'o fara kan. Volodymyr Zelensky bɛ kuma tiɲɛninaw caman kan fanga sɔrɔ ko cogo la. Ukraine sanfɛla sɔrɔdasikuluw ka fɔ la, Rusi sɔrɔdasikuluw ye Tupolev Tu-95 o bɔnbu bɔfan pankuru 11 kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la walasa k'a ka gɛlɛndenjan n'o ye misiliw ci. Rusi jamana lakanani minisiriso y'a jira a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ k'a ye fiɲɛbɔyɔrɔ n'o ye gazi sɔrɔ yɔrɔw, kuran sɛnɛ yɔrɔw ka fara marifa ani marifa mara yɔrɔw kan minnu bɛ di tilebiyan fan fɛ Ukraine pankuru dagayɔrɔ la n'o ye fiɲɛbɔyɔrɔ 2 kan olu laɲini. Ukraine jamana kɔkanko minisiri ka fɔ la, jikuru babili n'o ye barrage hydroélectrique o binna Kiev mara la. Nin bingani nin min kɛra nin fanga ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dɔgɔkun damadɔ kɔnɔ o bɛ kɛ waati min na Ukraine sɔrɔdasiw b'a fɔ ko u bɛ ka fanga sɔrɔ Rusi jamana tilebiyanfan mara la n'o ye Kursk ye kabini u ye kabako bingani kɛ août kalo o tile 6nan na. Rusi jamana y'a jira tɛnɛndon ko a ye bingani kɛ Ukraine finitigi kulu kan yɔrɔ 12 la ɲɛfɛ ni sanfɛla bɔnbu ye marifaciw a n'a ka sena sɔrɔdasiw senbɔ fana la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko kuma min na dɔ faralen don Ukraine jamana kɛlɛ kan ko Ukraine jamanaden camanba de cɛsirilen don ka wuli ka taa u ka jamana finitigiw ka dagayɔrɔw la ka taa kɛlɛ digi ko walasa ka se k'u yɛrɛbakun makaran. N'a man jara ale b'o lase. Yala mugun perenta dɔ b'aw bolo wa a y'a fili kɔnɔna na an bɛɛ ka dɔn. Yan ɲɛ sɔrɔdasiw ka degeli kɛ yɔrɔ de ye Kiev. Ukraine faba la sibiliw fana bɛ degeliw kɛ kɛlɛ kɛcogo la. U cɛ la dege karamɔgɔ min tɔgɔ Dmitry Trosenko n'a si bɛ san 41 na bɛ kɛnɛ in kan n'a bɔra Crimée dugu la ka na sigi Kiev san 2007 la walasa ka baarakɛda dɔ sigi sen kan bi k'a bɛ baara kura wɛrɛ de labɛn n'o ye kɛlɛ kɛcogo ye. Ne b'a dɔn ko nin kɛlɛ in bɛ mɛn kosɛbɛ. Wala a ka kan ne ka marafaw ta ka n ka jamana dɛmɛ. Ne bɛ bɔ Yalta Crimée mara la nka ne ma se yen ɲinaya san 10 ye wa ne b'a fɛ ka segin bɔ dugu la. Sɔrɔdasiw ka degeli bɛ kɛ Ukraine i n'a fɔ OTAN kɛlɛbolo bɛ degeliw kɛ cogo min na. Skolnik ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye n'a si bɛ san 24 la dege karamɔgɔ don. An b'u dege kɛlɛ kɛcogo nɔgɔman de la walasa sɔrɔdasi kuraw ka dɔn fagaliw bɛ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw fɛ kɛlɛ kɔnɔ ani fagaliw feerew ka kan ka kɛ cogo min. Skolnik jogina marsi kalo la san 2022 la Ukraine ni Irisi kɛlɛ in na n'a tun bɛ ka Mariupol ni Asieri Azovstal duguw dɛmɛ. A ye kalo 6 de kɛ kɛnɛyaso la nka hali bi a ka kɛnɛya ma sabati kosɛbɛ. A tɛ se ka taa kɛlɛyɔrɔ la nka a kɛra sɔrɔdasiw ka dege karamɔgɔ ye Ukraine. A ka degeli kelen o kelen sɔrɔdasiw ka daga la a nafolo hakɛ ye dolari wari 300 ɲɔgɔn de ye. Sibiliw fana bɛ degeliw kɛ u tɛ wari sara. Ukraine sɔrɔdasiw ka foroba cakɛda la n'u bɛ wele le centre de résistance nationale marabagaw yɛrɛ de bɛ jɔ ni o nafolo ye. O foroba cakɛdaw dɔ ye degeliw baaraw daminɛ octobre kalo la san 2023 la. Volodymyr Avdeyenko si bɛ san 38 la a bɛ fara sɔrɔdasi kɔrɔw kan Irisi ni Ukraine kɛlɛ in na. A y'a jira ko degeli sɔrɔdasiya la o ye fasoden ɲumanya de ye sisan Ukraine. Duguw b'an bolo kɛlɛ yɔrɔw la o kama a ka kan an ka yɛrɛ dɛmɛ. Laɲini ye de bɛɛ ka dege kɛlɛ kɛcogo la hali civiliw.
мали вже військову більш таку цивільну, але військову підготовку. Wala mɔgɔw ba yirikaw de ye degeliw kɛ sɔrdasiya la dɔgɔkun wolowula kɔnɔ o kɔrɔ kɛmɛ sarada mɔgɔ 10 ni ko sera ka fara Ukraine kɛlɛbolo kan Avdenko ka kumafɔ la hali Sakir Kulenko ye Ukraine lada dɔnkɛla dɔ ye a si bɛ san 32 la Vilsiki tilala ka degeli la sɔrdasiya la a furukɛ bɛ kɛlɛyɔrɔ la kabini kɛlɛ in daminɛ waati la Inženerna sprava to an ye fɛn caman kalan yan an ye dugukolo ladegeliw kalan kɛ o senfɛ an ye dingɛba sɛnɛ ka marifaw ni mugunperentaw matarafa i n'a fɔ FPV ani Mavic sisan ka ɲagami juguw cɛ la an b'o feerew de ladege с поводження зі зброєю. Sɔrdasiw ka nin degeli kalanso in bɛ mara caman kɔnɔ Ukraine jamana na i n'a fɔ Transcarpathie, Kharkiv, Kherson ani Volhyni maraw la. Ka da nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan sena taama ɲɔgɔndan dɔ kɛra Simi Valley Californikaw fɛ yen walasa ko ka taasi bila ka taa Ameriki jamanaden mɔgɔ 13 ma minnu bɛɛ lajɛlen fagara nin y'o san 3 ye Afghanistan. A yirala k'a fɔ ko maa min tun bɛ VOA tɔgɔ la o de tun ye Jeni Dilo ye. Mohamed Touré ale b'a bayɛlɛma k'a lase an ma bamanankan na. Hakili jigin ko min bɛ wele ko 13 Soul Run min bɛ Simi Valley Californie o ye bonya da Amerik baarakɛla kan minnu fagara yɛrɛfaga bɔnda dɔ la Afghanistan jamana la août kalo o tile 26 na san 2021 minnu y'u sen don o bɔli nin na olu dɔw ye Hunter Lopez somɔgɔ ye minnu si bɛ san 22 ani Karen Nikiu san 20 Amerik sɔrɔdasi Marine 2 minnu sara o bingani nin senfɛ. Our son was a Marine for 4 years. Ne denkɛ tun ye Marine ye san 4 kɔnɔ a tun ka d'a ye kosɛbɛ ka kɛ Marine ye o ye fɛn ye a tun b'a fɛ ka min kɛ kabini a denmisɛnninma sani o ka kɛ a tun ye kalanden ye ani ɲininikɛla ye Riverside Sheriff Department Explorer Program la o de la a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di baara nin ma. Ne denkɛ Karim a tun ye kamalenni kabakoma ye a dusukun tun ye sanu ye tun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛ a tun bɛ mɔgɔ wɔɔrɔ bila a yɛrɛ ɲɛ tuma bɛɛ a hakili tun barika ka bon tun ye ɲɛmɔgɔ ye a tun tɛ tugubaga ye a ka baara tun ka d'a ye kosɛbɛ n'o ye mariniya ye a tun ka d'a ye kosɛbɛ ka kɛ marini ye. Bingani min kɛra Kabul pankuru bonda la Amerika bɔli waati la Afghanistan o fana ye Amerik sɔrɔdasi maa 18 jogin kosɛbɛ ka Afghanistan duguden 170 faga. Jeff Von Molt ye marine dɔ fa ye min ye a yɛrɛ kisi bɔnbu bingani ma a san 3 ye nin ye Von Molt tɔrɔba ye nin bɔli nin labɛn walasa ka binganikɛlaw bonya. So it's a 1K, 5K, ni ma 10K titani saba ka boli labɛnbaga a ye kilo 1,000, 2,500 ani 10,000 o boli tilancɛ ye n'o ye marathon tile ye kilomɛtiri 13 ye an ye 13 sɔrɔ an ye minnu bɔnɛ o la kilomɛtiri 1 o 1 bɛ bilalen na ko 13 minnu de kama kilomɛtiri 1 o 1 la bɛ bilalen bɛɛ kelen de kama kɛrɛnkɛrɛnya la. Nin bɛ hakililajigin laɲini i bɛ tɔgɔw ye Guy, Nikui, McCollum, Lopez ka jigin ka segin. O bɔnbu bingani san 3nan seli la mɔgɔ binna ka dɛmɛbagaw bɛ ka Biden ka fanga degun walasa a ka jaabi di mɔgɔ minnu ma minnu ye Amerika bɔli kɛ Afghanistan jamana ni ɲagami ye. Ne denkɛ tun man kan ka bɔnɛ a ka ɲɛnamaya la u si tun man kan ka bɔnɛ u ka ɲɛnamaya la. Fo kana se bi ma mɔgɔ si ma jalaki tiɲɛna o latigɛ la minnu kɛra ani nin bɔli nin labɛn cogo min na. Afghanistan kɛlɛ kɛra kɛlɛjanyalenba ye Amerik tariku kɔnɔ min kɛra san 12 ɲɔgɔn kɔnɔ. Jamanakuntigi Joe Biden n'a ka fanga y'a latigɛ lafasa ka sɔrɔdasi bɛɛ lase so san 2021 k'a fɔ k'u ye baara sɔrɔ kabini tuma jan n'o ye ka Al-Qaida dɔgɔya ani ka Afghanistan bali ka kɛ mɔgɔ fagalaw ka yɔrɔ ye abada. Taliban kɔni ye fanga sɔrɔ ko kura Afghanistan san 2021 avril kalo la. Ɲina mɔgɔ 600 o ni 50 ni kɔ de y'u sen don nin hakilijigin bɔli nin kan. Nafolo min sɔrɔ o kɛnɛ nin na o bɛna mɔgɔ minnu jogina kosɛbɛ bingani nin senfɛ olu ka denbayaw dɛmɛ.
farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ handball ɲɔnda n'a bɛ wele ko championnat d'Afrique de handball ɲɛnata san 2024 o bɛna kɛ tunisikaw fɛ yen ko mali bɛna sɔrɔli kɛ a koɲɛ la o kama Siyaka Tarawele y'a ka kuma barani tɛngu degelikɛla la Ibrahim Sinanta ale bɛ walawalali kɛ an ye ka bɔ Bamakɔ. handball bunagun kan farafina championnat d'Afrique junior garçon n'o ye handball tana cɛmaniw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan olu ka ɲina san 2024 ɲɔgɔn danba mali bɛna ye a kɛnɛ kan ka daminɛ septembre kalo nata tile 9 ka kuncɛ a tile 18 ye Tunisie jamana kan mali ka laɲini ka ye jamana saba fɔlɔ cɛma ni ɲɔgɔn dan kuncɛra hali n'a y'a sɔrɔ mali ka kulu ka gɛlɛn ka fara mali kan la Guinée Maroc ani Egypte mali degeli karamɔgɔ Ibrahim Sinenta ka kumakanw filɛ a n'a ka cɛdenw bɛ degeli baaraw la Bamakɔ ka ɲɔgɔn danba in makɔnɔ an ka Ibrahim Sinenta lamɛn. Coupe du monde laban na Maroc tun bɛ Egypte tun bɛ Guinée tun bɛ pratiquement u bɛ banna carré d'as kɔnɔ nkila Egypte yɛrɛ vice champion du monde ye mais cela n'empêche. Aw tɛ ka siran. Non nous allons avec nos armes. A bɛ taa n'a ka hakilinaw n'a ka baaraw kɛlen. Voilà an bɛ taa n'a hakilinaw n'an ka baara kɛlenw ye donc pour man ka mɔgɔ ja wuli joueur numéro 1 de bɛ yɛlɛ terrain kan donc vraiment am tanu hakilina de c'est puis et puis pour défendre nos couleurs là Mali jɔnjɔn ka sankɔrɔ ta ye kosɛbɛ voilà pour que ka Mali drapeau défend on ne choisit pas ses adversaires non ni mɔgɔ bɛnna il faut volter ka dɔn vraiment ni malien de e hakilina jumɛn fɔ denmisɛnninw ɲɛna kabini sisan bon n fɔ denmisɛnninw ye n y'a f'u ye n ko mɔgɔ min bɛ drapeau défend mɔgɔ min ta drapeau kumabɔ ça veut au man adversaire to yen quoi au man ka fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi non pour les drapeaux là on doit tout fo n'i dɛsɛra mais i kan ka yira mɔgɔw la ko ne nana n ka drapeau défend donc an bɛ taa n'objectif de ye parce que mɔgɔw fana tun kɛlen bɛ k'an bila yɔrɔ dɔ la fo an ka yir'u la an ka image to ye tuguni an bɛ ka progresser donc objectif yɛrɛ o ye an ka yira mɔgɔw la commission tɛmɛnenw a y'an ye cogo minnu na on est en train de progresser. handball yɛrɛ gɛlɛya b'a kan Mali la wa. bon handball gɛlɛyaw kun b'a kan mais tout récemment a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni parce que ne ye handball daminɛ fɔlɔ région de la ka na capitale la yan mais j'ai vu que difficulté minnu b'an kan même au niveau des régions a commencé ka nɔgɔya et puis ka na hali équipe nationale la parce que pratiquement an ka problème fɔlɔ kun ye min ye o kun ye terrain ko ye bon tout récemment État y'a seko kɛ yɛrɛ de parce que salle min bɛ Mali kɔnɔ bi Bamakɔ yɛrɛ bi i bɛ se ka handball jouer mun kan a bɛ salle 5 6 bɔ en plus de ça u bɛ ka terrain dilan kɛnɛma avec tartan hali sisan kɛnɛma terrain dɔw bɛ yen o ka ɲi hali salle kɔnɔ terrain ye progrès bɛ ka kɛ et puis je vois que équipe nationale fana sortie bɛ ka caya sisan fɔlɔ b'a sɔrɔ san kɔnɔ n'i y'a mɛn handball équipe bɔra siɲɛ kelen i b'a sɔrɔ ni cadet bɔra san min na o banna jɔn bɔra san min na o banna mais je vois que ces 3 dernières années ne yɛrɛ ni équipe bɔli min kɛ peut-être n bɛ se k'a fɔ nin y'a sabanan ou bien a naaninan ye donc c'est là où vraiment progrès bɛ ka kɛ. degeliw bɛ sen na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi an ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna Cheick Thierno fɛ k'a lase aw ma aw minnu b'a fɛ ka an bataki sanga ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ se k'o ci an ma an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira fan a bɛ fɔ min ma bamanankan na ko fu kelen 20 24 47 ani 16 aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité
Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA